Anga fulini walimando be ka lase aw ma ko aw bisimila Sherifla TV dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan dɔgɔkun kɔnɔ fɛn minnu kɛra kunnafoni nasara kan ni o kan ka jɔ hakiliw fɛ an bɛ segin olu ka halibi faamuya bɛ se bonya u dala cogo min a daminɛna ni tarata uti kalo tile 21 seliba de ye o ɲɛnamayara Mali fan da 4 bɛɛ lajɛlen la o kadara kelen kɔnɔ Bamakɔ Fabala Bagadaji Juma Misiri Bala Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka taa se minisiri ɲɛma Sumailu Mayiga ni minisiri caman ma u jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ni nka min ye seli ye ka kɛ seli yɛrɛ bolodarama min fɛ o ye alimamiba Kɔkɛ Kale ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan ka se ka min ye jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka kɔrɔfɔw lase o ye Amadu Kamara ani Seydou Ɲare ye o ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma dɔw fɛ Ala ka masaya sigi ka barika da ye Selni ani nan kalafili donna ɲɔgɔn na ka kalafili kɔmasegi bangedon bɛn Arafat ma an ka kunnaya dɔn an ka laɲini tɛ an tun y'a ɲinan ta sɔrɔ bi an ye Aidala laseri yɛrɛ ni baden na an ka alimami kɔfɛ fɛnw don maaw tun ma sigi ni min ye ka tuguni maaw tun kɔnɔna filila maaw tun siranna nka maa si tɛ se Ala subhanahu wa ta'ala de bɛ se a b'ale de bolo kunu bɛɛ ye min fɔ n ko maa naani ni a si tɛ ne jugu ye bɛɛ ye baara kɛ n fɛ ka tɛmɛ bɛɛ ye n dɔgɔninw de ye mais ne ka gɛlɛn ne ma ni fɛn bɛɛ ye diɲɛ na foyi tɛ yen n'an tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko n dɔgɔnin ma a ka n bolo minɛ n y'a fɔ kunun dɛ dutigiw bɛ yan nɔ n y'a fɔ kunun n ko fɛn dɔw bɛ yen n'an ma sigi olu ma an tɛ taa yɔrɔ si n'an ka damatigiw ni an ka dugutigiw bonya an ka jamanatigiw bonya k'a dɔn fɛn b'u bolo o ta tɛ o y'a sɔrɔ de n b'o yɔrɔ la jamana yɛrɛ kama jamana kanu kama an bɛ se ka fɛn minnu kɛ ninnu ye n'an ma k'u ye an de b'a ye an b'a ye a b'an segin an kɔ a b'an segin an kɔ kunun nana jaabilikɛyɔrɔ la maaw ka dɔn manamani fɛn tɛ ne t'o kɛ o n y'an ka musokɔrɔbaw sɔrɔ u bɛ aran na da la n ko maa ka kulu ma pilasi sɔrɔ ne donna n ko an ka sabali denmisɛnw sigilen bɛ an baw n'an tɛnɛmusow bɛ kɛnɛ ma pilasi t'olu bolo ni an ma pilasi d'u ma n bɛ segin ka so n tɛ kuma n tɛ kuma n bɛ segin ka so si ne b'a dɔn n bɛ kɛnɛ min kan n b'o tribune min kan olu de kosɔn don ni n'o bila n bɛ taa yɔrɔ jumɛn foyi tɛ dubabu bɔ foyi tɛ dubabu bɔ an yɛrɛ dɔn o la n ko Ala ka ninnu ka sira tunun abada ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye Ala ka an ka seli ɲɔgɔn caya an ka maa minnu tala maga Ala k'u ɲuman segin Ala ka yi bɛɛ minɛ u bɛɛ dugawu kɛ kunu Arafat olu kan Silamu Zarifa n y'a dɔn bi u bɛɛ maga Ala k'u ka yi ɲɛ Ala k'u ɲuman segin Ala ka bɛɛ ɲuman segin an ka maakɔrɔw Ala k'u to an kɔrɔ an ka banabagatɔw Ala ka hinɛ u la an tabaw Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u fara jɔn kan u y'an kɔn kiri min na Ala k'o ɲɛ Ala k'an ɲɛ k'an ta kɔnɔ hakɛto b'a la kɛnɛ in ka minisiri ɲɛma Sumailu Mayiga n'a ka minisiri caman fɛnɛ kun bɛ yen Amadu Kamara Seydou Ɲare u sera ka fila fɛnɛ sɔrɔ ka bɔ minisiri dɔw yɔrɔ seliba in kun kan an ka jamana kɔnɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛnɛ fɛ seliba walima lahiya seli a baaraw daminɛna bi sɔgɔmada in na ni alimami ka kibaru bilali ye Allahu akibar
i n'a fɔ alisilamɛ diinɛ y'a fɔ cogo min na, seliba ni a sɔrɔla nabila Ibrahim na wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don alisilamɛw bolo ka taa bɔ ɲɔgɔn ye nisɔndiya kɔnɔna na. Wa o wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu fana bɛ u ka sanbe foli kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bonya ani karama kɔnɔ. Bi ye donba dɔ ye, an bɛ foli bila maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma. Sali ye wagati de, wagati min ni cɛ ni muso an bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ, an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, hɛrɛ o bɛ se ka jiri cogo min an b'o de ɲini Mali kɔnɔ. Ala ka hɛrɛ o jidi maliden bɛɛ lajɛlen kan. An ka laɲini fɛn o fɛn ni Mali ka ɲɛta de b'a kɔnɔ, n'an yɛrɛ ka sabati b'a kɔnɔna la, Ala k'o latigɛ jamana ye. Ka foli bila bɛɛ lajɛlen ma, jamana bɛ jɔ sira o sira kan ka jamana jɔ ka taga o siraw kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu bɛ Mali kɔfɛ tunga ka gɛlɛn, an yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn. An bɛ dugawu k'u fana ye. U taara fɛn min ɲini tunga fɛ, Ala ka nɔgɔw ye. Ala ka si ani ni kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ barika da Ala ye, Ala min y'a bi yira an na. Ka barika da Ala ye ka d'a kan kunun dɔrɔn an ka jamana a ye a ka président sigi kalata kuncɛ. A kuncɛra hɛrɛ la, a kuncɛra basigi la, a kuncɛra badenya la. Ayiwa nin selen hukumu kɔnɔ n b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka an ka jamana Ala ka basigi na, Ala k'a to an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma, Ala k'an kisi sababu jugu ma. Sababu jugu ni a kan ka bɔ maa la, Ala ka o tigi ŋaniya sigi a yɛrɛ ma. Ayiwa Mali jamana ba don, jamana kɔrɔ don. Président ka sigi ko filanan n'Ala sɔnna ni septembre kalo tile 3 a bɛ sigi. Ayiwa san 5 nata kɔnɔ a mako bɛ bɛɛ lajɛlen na, an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ. An bɛ barika da Ala ye ka Ala fo. Bi ye donba ye, bi ye mubaraki don ye, n'o ye seliba ye. Salon ni ɲankuma an ye tubabu dɔw kɛ, an ye laɲini dɔw kɛ, Ala y'u sabatiya. An kun ka ɲini Ala fɛ a k'an dɛmɛ kalata min bɛna organiser an ka jamana kɔnɔ, a ka se ka kɛ basigi la, a ka se ka kɛ bɛn kɔnɔ, a ka se ka kɛ kiliyan la, a ka se ka kɛ jɛlenya la. An bɛ sanbɛ lase Mali jeunesse fana ma, ni jeunesse sanu ma, ni faso kanu jeunesse, ni jeunesse min b'a dɔn a bɛ min fɛ. Anw b'a ka jeunesse ni an t'an lamɛn min f'u ye. O la depuis n'u ye baara daminɛ, u ma foyi yira an na faso kanu kɔ, u ma foyi yira an na ladonko ɲuman kɔ, u ma foyi yira an na k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ min ye jamana nin kɔnɔ u b'o fa. Donc an b'u fo la, o ye denmisɛnninw ye, Ala k'u kɛ maakɔrɔba ye, Ala ka kɛnɛya d'u ma. An bɛ foli lase fana, an b'a ɲini Ala fɛ dɔw dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la, bana kɛmɛ k'u kɛ ɲɛ, Ala ka nin don barikaman na, Ala ka nɔgɔya k'u ye. An b'a ɲini Ala fana fɛ minnu tanyana salon an ni caman ye salon kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala ma ɲinɛ yir'u la, bada dayɔrɔ Ala ko nɔgɔyaw ye. Minnu fana tanyana jamana ka ko la, n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye, an ka firitigiw ani an ka président de bureau de vote ni terroriste ye min ni karaba ni ma tɛmɛnen, an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka da u dayɔrɔ sumayali bi. Ni selikɛnɛ in kɛra wagati ye an ka minisiri min ɲɛsinen bɛ diinɛ ko ani an ka ladala ko ma, a ka se ka wele bila malidenw ma ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn kanu kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamana ma, jango nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kɔnɔna na. Ni ka sɔrɔ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ani nisɔndiya kɔnɔna na. Seliba ye tasibila don ye, limaniya kɔrɔbɔ fana den don, donc majigi don don. Nabila Ibrahima a ka limaniya de kɔrɔbɔra. O limaniya kɔrɔbɔ nin y'a to a sɔnna ko Ala ɲ'i ka jɔn ni ko min b'a kɛ. Donc seliba ye don an kan k'an ka jɔnya dɔn don min na k'an majigi. Ko ni Ala ye min kɛ o de ka di, o de ka ɲi an ka sɔn o fana ma. Seliba nin fana alhamdulillah an b'a kɛla bi, dɔw kun b'an nɔfɛ u tɛ yan bi, an ka miiriw la janko an ka fini donnaw. U caman u bɛ kɔrɔn fɛ, dɔw bɛ u niw bɔnɛna bangebagaw. Donc an ka Ala deli Ala ka hinɛ ninnu bɛɛ la. Mais ɲinɛ seliba ye jigiya fana ye. N'i ye Mali ye kunun kunna sini k'a ye bi kɔrɔnfɛla la kalata sera ka kɛ, k'a ye bi maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, maaw ye kɛlɛkɛminɛnw bila u ko anw ye maliyɛnw ye, k'a ye kalata nin fana kɛra bɛn ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔ, hari ni furukufurukuninw bɛ yen nɔ. Donc nin b'a yira k'a fɔ jamana nin ye jamana barikama ye, jamana nin bɛ se ka kobaw kɛ min b'a to
harisa a bɛ komi kalamɛnɛ farafina kɔnɔna na waati o waati ni maaw k'u jigila bɛ tigɛ ala bɛ kunnadiya dɔ d'an ma donc harisa ala k'o kunnadiya sinsin. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lahiya seli ni dɔw k'a ma ko seliba ɲinanta a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye malidenw bolo sabula tile 2 kɔfɛ an ka jamana sariya sunba kɛlen kɔ ka an ka jamana kuntigi kalata o jaabi labanw bɔ k'u bin. Laada do selinjini fara seliba kan Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bi seliw ɲɛnamaya yɔrɔ min faso kɔnɔna do Segu jamana ka barawle cercle la Tamani musokɔrɔba Bashitan Tarawore kɛrɛfɛ o kadra kelen fɛnɛ kɔnɔ silamaya dɛmɛtɔ ansari fɛnɛ bi fara a ka taa seli ɲɛnamaya tarata utikalo tile 21 sanba 2018 seliba jɔra Tamani kɔnɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka fara silamaya dɛmɛtɔ ansar ma caman ka olu kunbe an ka ma minnu kunbe Sherif la TV jabarani tɔgɔ la Alhamidu Badini Ibrahima Kulibali kuma ka bi lase ma min fɛ Usman Zogore do. Allahu akbar Allahu akbar. Ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 9 waati de seliba walima i k'a fɔ sagaw ka sali ale baaraw daminɛna Tamani dugu kɔnɔ ni alimami ka raka 2 ye. Tamani mun ye Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kungilenna a Seyede Sherif Usman Madani Haidara ale bange dugu ye. Alimami ka fɔla a ko seliba ye do ye do min ni a minɛna ka bɔ Nabila Ibrahim yɔrɔ la n'ale ye ala teri ye wa kiraw fɛnɛ fa do waati min na a ko k'a bɛ taa denkɛ Ismael kantigɛ Allahu Taala kama ni ala labana ka kumabɔ ni sagajigi ye kabini o do kana se bi ma o de kɛra ladalako ye diɲɛ alisilamɛw bolo n'a don bɛ bɛn silamɛw ka jate la san kalo 12 tile 10 don ma. Seliba ye jɔyɔrɔ min bɛ silamɛya kɔnɔ o ye jɔyɔrɔ belebeleba ye ka d'a kan nin kɛra ka Alahu Taala ka nabi ɲuman Ibrahima ka ladege baaraw caman bɛra nabila Ibrahima ni tuma min na ni Alahu Taala ye a la sogoɲɔgɔnya ayiwa a ka laɲini kama ala ye den di a ma o den a y'a kanu ni ala ye den di a ma a b'a fa ala ye tuma min na n'a y'o layidu ta Alahu Taala ye ala ye den di a ma tuma min na a y'a taara ni den ye ala ka layidu tali dafa kama k'a kanu to ara k'a diya to ara k'a miiri to ara k'a fɔ a ye k'a bɛ taa kɛ ala sago ye k'a kantigɛ o den yɛrɛ ka fa labato ni ala labato kama a ko ni ne fa ye tɛ juguman kɛnɛ na ala ne fa ala ye n fa ci k'a ka min kɛnɛ n'a y'o kɛnɛ o bɛ kun fɛ den ye i birili min kɛ ni sitana ko a tɛ fara la ka gabakuru ta ka sitana keru an b'ara k'o de ladege kɛ makan tawra o sali o taamaw ala alikaba baaraw ka taa se den ka kantigɛli yɔrɔ a n'a ka bɛlɛbonw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nabila Ibrahima ladegeli de ye ala ye min kɛ diinɛw bɛɛ lajɛlen fa ye. Selikɛnɛ jigilen kɔfɛ alisilamɛw taara fara ɲɔgɔn kan Tamani guaba kɔrɔ i n'a fɔ ladalako la u ye foli ani bonyamasegin kɛ a Seyede Sherif Usman Madani Haidara ye k'a da a ka dɛmɛ kɔtigɛbali la ka ɲɛsin u ma o baaraw nɔgɔyalen kɔfɛ a Seyede Sherif Usman Madani Haidara Tamani dugu kɔnɔ shirifula duba min bɛ yen a taara ɲɛda olu fɛnɛ kan ni ka foli bila u la. An ka karamɔgɔkɛ a bɛna seli o seli selinjini t'o la seliba t'o la a na o na a bɛna seli kan fɛ i y'a faamuya a bɛ o bonya min d'an kan a n'a bɛ nisɔndiya min d'an kan ala de b'o dɔn an yɛrɛw bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye ala ka sini kɛnɛya d'a yɛrɛ ma ka labanko ɲuman d'a ma an b'a ɲini ala fɛ a bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye a n'a ka denbaya ani sirifu bɛɛ ala ka sawura jira na k'a jira dentigi la k'a jira musotigi la san mana kɛ bɔ an ka jɛ k'a sali ala ka garisigɛw foni ala ka ɲinibɔ nɔgɔya. An b'aw ladɔnniya ka bɛn ni ɲina seliba ye Tamani dugu kɔnɔ a kɛra nisɔndiya zigiridaw ani dɔn ye k'o kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Basitan Tarawore ma n'o ye a Seyede Sherif Usman Madani Haidara a ba a n'a ka sababu ɲuman ye. Bɛɛ lajɛlen kan ka yafa silama man ka tajuru sara bele boloda ka ɲɛsin a ma ɲɔgɔn ma ninnu ye kumakanw ye minnu lasera Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ a kɛtɔ ka sanbɛ foli lase Tamani kɔnɔ barawuli cercle la Segu jamana ka Alhamidu Badini ni Ibrahima Kulibali ka kuma galamani na an ka jɛ ka lajɛ. Comme a b'a dɔn laada la
san o san ne bɛna seli kɛ Tamani n ba kɛrɛfɛ. Seli fitinin ni seliba bɛɛ bɛna kɛ ale kɛrɛfɛ. Ɲinɛn ta Ala sɔnna o tɛmɛna hɛrɛ la, seli kɛra. Alors min bɛ yen o de ye k'an ka foli sama silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin maakɔrɔba, k'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ bɛ Ala de bolo. Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye, Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in denw ye. Fɛn min bɛ jamana sabati ka jamana taa ɲɛ bɛn don. An b'a ɲini Ala fɛ bɛn Ala k'o sabati jamana in denw ni ɲɔgɔn cɛ. K'an ka foli ɲɛsin an karamɔgɔw ma, an ka shekow ma, an ka mukadamuw ni khalifaw ma, k'an ka foli ɲɛsin an ka limamuw ma, k'an ka foli ɲɛsin Mali faamaw ma, k'an ka foli ɲɛsin Mali bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin maakɔrɔba, k'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ caman Ala k'o nɔgɔya an ye. Mali Ala k'a kɛ jamana ye, jamana min bɛ basigi, jamana min denw bɛ ɲɔgɔn kanu. Kanu tɛ se ka sabati fɔ yafa. Adamaden yɛrɛ an bɛɛ bɛ Ala de wele, Ala yafa ma, Ala yafa ma. Sabu Alakira y'o de fɔ el kamalu lillah. Ala kelen dɔrɔn de dafalen don. Bon n'a sɔrɔla Ala de dafalen don, o kɔrɔ ye Ala ka jɔnw ma dafa. Kumana o dafabaliya min bɛ jɔnw na, an bɛ Ala de deli, Ala ka yafa an ma. Bon n'an y'an jigi da Ala ka yafa kan, an k'an k'an jigi da fɛn min kan, o ye an yɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma. K'a fɔ karisa ye nin kɛna, karisa ye nin kɛna. O ko bɛɛ bɛ Ala de bolo, parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ, kan'i ta sara, kan'i ta sara. Alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam, silamɛ kan'i ta sara. Ni maa ye fɛn k'i la, n'i bɛ se ka yafa fɔ ɲafara, n'i tɛ se a to Ala ma kan'i ta sara. N'i m'i ta sara, Ala yɛrɛ de b'i ta sara. Mais o tɛ su ni dugujɛ cɛ ye. Mais nin diɲɛlatigɛ in na, maa o maa n'i ye maa tɔɲɔ, Ala t'a to i la abada, i b'a ye diɲɛ na yan lahara i bɛ tila ka taa jahanama kɔnɔ. Kumana o la an bɛ min ɲini, tɔɲɔli man ɲi, mais an k'a bila an kunkolo la n'i tɔɲɔna a to Ala ma. K'a fɔ karisa ye ko kɛna min ta sara, an ka tasara bɔ yen pewu, an ka ɲinɛ tasara kɔ, an ka tasara to a tigi bolo o ye Ala ye. Mɔgɔ ne bi dɛsɛ e la, mais Ala t'i dɛsɛ i la. Kumana ni ko tora Ala ma, wasa bɛ na. An b'o de wele da an kanuba bɛɛ, an b'o de wele da an lamɛnbaa bɛɛ, k'a fɔ an kana an ta sara, an k'a to Ala ma. N'an y'a to Ala ma, Ala ka wasa o de ye wasa ye. Karisa ye nin fɔ ma, karisa ye nin kɛna. Non, n'i ko i b'i ta sara tiɲɛni bi kɛ, a to Ala ma dɔrɔn. Laada fɛnɛ don Bangoni Janginɛbugu la sigida Gale la Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la ani Sherifula misiriba kɔnɔ. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛnɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka seli ɲɛnamaya ye ni ka laban ka sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin bani a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. O kɛra Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni tarata uti kalo tile 21 ye. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifula TV Jabarani tɔgɔ la Fatumata Yaya Kane Baba Keita an ka jɛ k'a ɲɛmada u ka sɔrɔli fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 8 tɛmɛnen ni miniti 30 ye Aïd El Kebir ni o ye seliba ye a la ɲɛnamayali seliw daminɛna Bangoni Janginɛbugu la an fa ani an karamɔgɔ ni o ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka misiri sanuman kɔnɔ seli yɛrɛ ɲɛmaya tun bi maa min bolo ni o ye jama la seli o ye alimami Mamadu Tarawele ye silamɛw bɔra Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na ni kɛnɛ in na ɲɛnamaya min ni a don kɛrɛnkɛrɛnnen don Ala wele hinɛ ɲɔgɔnna ani makari jango ka taa se yafa ɲɔgɔnma ma silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw kumana bidon yɛrɛ samatiya kan ani duwawu don caman bidon don min ye n b'a fɔ donba don min ni a dogolen tɛ silamɛya kɔnɔ duwawu ka kɛ ka cɛya an b'a ɲini Ala fɛ an yɛrɛ kun an'an ka jamana an'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an'an ka maabaw an bɛ duwawu kɛ ka cɛya fɔ san ɲɔgɔnna caman Ala ko yira an na kisi bɛ Ala de bolo Ala k'an kisi an ka jamana an b'a ɲini Ala fɛ masaba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ani fitina minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ya Rabbi an y'u mɛn an t'a fɛ a ka don an ka jamana kɔnɔ Ala k'an kisi o balaw n'a masabaw ma ani o fitina ko ka ɲini daliba masa Ala fɛ jamanadenw Ala k'u kan bɛn hɛrɛ kan k'u kan bɛn wasa kan san ɲɔgɔn caman ko yira an bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala ka an wasa bi kɔni ye donba ye don min ye yafa don ye ani hinɛ don ani kotɔɲɔgɔn tala don
ani jurumi kafar don o tɛ sabati fiyewu fo ala k'a ye an na ko an kɛra ɲɔgɔn fɛ wa an yafara ɲɔgɔn ma n'o kɛra ala yɛrɛ bi yafa ma o kumana an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka yafa an bɛɛ ma. Fédération Ansardine International secrétaire exécutif tɔn ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a ye a ka sanbɛ-sanbɛw kɛ ka bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seyidi Sherif Usmane Madani Aidara ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Seliba o ye don ye don min vraiment ni silamɛw kan ka foli cari u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an y'a minɛ an karamɔgɔ la cogo min na ani ka yafa ɲiniw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o hukumu kɔnɔna la an ka président ba tɔgɔ la n'o ye El Hadji Surakata Salaman Tawe ani bureau international mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka se Ansar bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kɔnɔ an bɛ an ka foli kunfɔlɔ ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sherif Usmane Madani Aidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen minnu bɛ balolen ani minnu tɛ balolen an b'an ka foli ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na an ka bato kɛlenw ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ dugawu fɛn o fɛn n'a kɛra karamɔgɔ fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ani diɲɛ ma ala ka dugawu nɔ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran fɛn o fɛn tɔɔrɔ la ala ka don ani o cɛ o kɔfɛ an bɛ tila ka yafa fana dafalen ɲini an karamɔgɔ fɛ a n'a ka denbaya ka yafa ɲini Ansar bɛɛ lajɛlen fɛ ka yafa ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ ka yafa ɲini ŋɛnɛ ɲumantigi bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ kɔnɔ. Seliw bɛɛ bannen kɔfɛ silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru bɛɛ farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ laadalako la ka taa dugawu don ani bonyamasegin kɛ Seyidi Sherif Usmane Madani Aidara ka denbaya la. San o san karamɔgɔ kalandenw n'o ye o du karamɔgɔw ye olu bɛ wuli ka na karamɔgɔ ka denbaya la san o san ka na foli kɛ selima foli kɛ ka na dugawu ɲini u fɛ ka tila ka dugawu k'u ye ani tuguni ka tila k'a yira k'a fɔ karamɔgɔ ye fɛn min ko olu ye olu tɛ se ka karamɔgɔ sara ka s'a dan na o la karamɔgɔ ka denbaya mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o mana kɛ diɲɛ fan o fan olu kɔni olu b'u jɔ ka bonyamasegin k'u ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Sherifulakaw yɛrɛ ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Donba in n'o ye seli ye ala y'a kɛ tamasiyɛn ka kɛ tamasiyɛn k'a di silamɛya ma mun kɔsɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn mun kɔsɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ mun kɔsɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn makari minɛ nin y'a ye lahiya ye Alahu subahanahu wa taala y'a di seliba la ala y'a di de mun kɔsɔn a ka kantigɛ a ka don duw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ bi se dɔ bɛ e ye fanta dɔ bɛ yen o ma lahiya sɔrɔ bon ni e ye sogo faga ka sogo sarada i bɛna taa dɔ di dɛsɛbaatɔ minnu ma o don olu bɛna hinɛ sɔrɔ o bɛna nɛɛma sɔrɔ o tuma na ala ye lahiya ye ala y'a wajibiya nin de hukumu kɔnɔna na pour que silamɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bi don ye donba ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ arafa kalo tile 10 ni o bɛ bɛn seliba don ma ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnɛtigɛ don min kɔ k'a sabu kɛ kira Ibrahima ala ka jɛn bɛ a ma o ye a ka layidu talenw dafa ni a den Ismaila dili ye ala ma fɛn min ye zikiri dumanw ani dugawu don caman o kɛra ka kɛnɛ in kun cɛ. Agence Sherifula taamaden minnu bɛ Saudiya jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Maka ka silamɛya jɔ sen 5nan baara timɛ Mina sitana bon olu kɛra u kɛlen kɔfɛ ka bisimila minɛ Mina ka laban ka taa u sen jɔ Arafa ni ka laban ka na Muzalifa sitana bona Mina. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sitana bon in bɛ don fɛn min ka dara kɔnɔ Nabila Ibrahima ale min ni a yera ale la a bɛ ladege. An b'aw ladɔnniya fana k'a fɔ min ye a yani baara in ye a bɛɛ lajɛlen seriyara Buya Kulubali ni Fatumata Jabe fɛ Sherifula TV Jabarani tɔgɔ la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. An bɛ Ala tanu ka Alahu taala barakada bidon bayina bidon min ni hijiden bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Madina fɔ Maka bɛɛ lajɛlen tun bɛ sigilen bɛ ka lo min kɔnɔ o de ye bi ye n'a bɛ fɔ o ma ko seliba kalo tile 8 wala Alahu taala sɔnna hijidenw a bɛɛ lajɛlen bɔra Maka sura u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mina sigi a daminɛ tɛ bi ye dɛ an tɛmɛtɔ ka taa Arafa komi Nabila Ibrahim tuma min n'a sugura a nana se Mina a y'a yɛrɛ lafiya ya tuma min ni fitiri selila a wulila ka taama ka taa a yɛrɛ sɔrɔ Arafa o la se ni Ala sɔnna an bɛ Mina min kɔnɔ yan bi foyi tɛ taamadenw dabi ni labɛyik Allahumma labɛyik labɛyik la sharika lak labɛyik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk kumakan min ka bon Ala bolo ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan o de ye nin ye bi o la ni Ala sɔnna ma an gɛrɛ kun ye Mina yan k'a sabu kɛ Arafa ni Maka a cɛ ka jan an cɛsi ka bon ni hijidenw ma ɲɔgɔn sɔrɔ Mina kɔnɔ n'a fɔra an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Arafa i b'a sɔrɔ tile b'i ban ka sɔrɔ dɔw ma se o de kosɔn an bɛɛ nana Mina bi Mina sigi tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛna tɛmɛ bi su in na an bɛ taa Arafa n'an sera Arafa ni Alahu taala sɔnna ma an bɛna taa ka taa dugawu fara ɲɔgɔn kan yen ka Ala welew kɛ
n'ala y'a kɛ ni midi 30 sera an bɛna seli fana lansara seli a bɛ f'o ma ko jamu takdim n'o banna tuma min wulada selen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka dugawu kalan k'a ɲɛsin namira ma an bɛ tila ka bɔ yen ka na musalifa heyidenw bɛ n'u ka bɛlɛ tɔmɔ mɔgɔ min bɛ na tile 2 kɛ o bɛ bɛlɛ 49 tɔmɔ mun bɛ na tile 3 kɛ olu bɛ bɛlɛ 70 tɔmɔ nka komi anw ta ye tahajuli ye an bɛ dan tile 49 n'an bɔra yen sisan an bɛ sɔrɔ k'an kunsi mina ma n'o bɛ taa bɛn tarata don tɛnɛndon su ma tɛnɛndon tile banni ka bɛn tarata su ma an bɛ bɔ musalifa ka na arafa ni tarata dugusɛ jɛra an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin jamaratu ma o don na an bɛ taa bonni min kɛ o ye sitanaba ye o la sa ni Alahu Taala sɔnna ma labɛn mun kɛlen bɛ an bolo taamaden bɛɛ tɔgɔra hiji ye don min ye o de ye arafa ye madina bɛ se ka kɛ o bɛ tɛmɛ i kan makan yɛrɛ don bɛ tɛmɛ i kan nka don min n'o tɛmɛna taamaden kan a bɛ f'i ma ko i ka hiji tiɲɛna fo k'a labɛn san wɛrɛ o de ye arafa ye komi kira kuma la ko alhaju arafa o la an b'a ɲini setigi ala fɛ ni taamaden mun filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mina yan ni kumakan ba b'u da labɛyika allahumma labɛyik n'Alahu Taala sɔnna kumakan min ka di ala ye o de b'o kumakan ye nka n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ arafa ni tile banna labɛyika bi dabila an bɛ tila ka kumakan wɛrɛ ta n'o de ka bon ala bolo ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan n'o ye ayamu tashriki ye an b'a ɲini setigi ala fɛ hiji ninnu ala k'a bɛɛ minɛ hijiden bɛɛ ala k'a bɛɛ ɲuman segin an b'a ɲini ala fɛ an jurumu ala k'a yafa wali jurumu ma kan ala k'a bɛɛ nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye n'o ye télévision so in tigi ye ka tila k'a ɲini ala fɛ a ye min kalifa ma ka dugawu kɛ mali jamana ye an b'a ɲini fɛ mali jamana ala k'a tanga ala k'a kɔlɔsi yarabi ala k'an bɛɛ ɲuman segin wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dɛnɛndo uti kalo tile 20 jamana kundigisigi kalata kunjɛra an ka jamana kɔnɔ tako filana ni jaabi laba bɔli ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ fɛ min ye sebaya di jamana ɲɛma El Haji Ibrahim Boubacar Keita ma k'a fɔ san 5 wɛrɛ bi kalifa a la o bɛ kɛ sababu ye ka min ye minisiri ka jaabi ye ko sɛmɛndiya minisiri min ɲɛsinnen don marayɔrɔ kow ma ni kalata jaabiw ni kalata labɛnni b'a ka bolo kan o fana kun ye a jira a ka jaabi kɔlɔn kunfɔlɔw la k'a fɔ jamana ɲɛma El Haji Ibrahim Boubacar Keita de ye sebaya ta Amadu Kamara ni Seydou Ɲare olu kun bɛ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ya ka baaraw seriya. An badenw bi ye nisɔndiyaba ye don ye cour constitutionnelle y'a ka jaabi di jaabi min tun ma kɔnɔnlen de bɛɛ fɛ a fɔlɔfɔlɔ an b'a fɛ ka ala fo ka ala barikada ala min ye bi don yira an na ala min ye latigɛ masa ye ala min fana ye yɛlɛmɛ masa ye ala de y'a latigɛ an bɛɛ ma deuxième mandat second mandat a ka don Ibrahim Boubacar Keita garisɛgɛ la minnu tun dalen b'a la k'a fɔ ko de don u ni ce u ni baraji minnu tun ma da la n'u tun ma sɔn ala y'u jarabi vraiment k'u ɲɛsin ma donc vraiment ka yira bɛɛ la k'a fɔ nin de tun a ka latigɛ ye a y'o de kɛ setigi ye ale de fanga bɛ ale de bolo donc k'a fɔ ka barikada mais ka Mali fo ka Mali muso fo ka Mali cɛw fo ka denmisɛnninw fo ka maakɔrɔw fo ka se ka élection kɛ 2018 nin waati in na élection tɛ ko nɔgɔn ye wajibi tɛ a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ mais ala y'an kunnaja a se ka fɔ ko gɛlɛya damadɔ ma y'a la mais gɛlɛya min tun bɛ se ka élection bali ka kɛ o ma sɔrɔ a la n'i ye Mali fɔ ka Mali dɔnnikɛlaw fo ka Mali dugutigiw fo dogo t'a la dɔnnikɛla fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ye dugawu kɛ ala ka nin élection ye tɛmɛko ɲuman ala k'a don an garisɛgɛ la k'a f'u ɲɛna u ka jaabiw u ka duwawu an'u ka sarakaw a minɛna ala fɛ k'u fo k'u barikada ka Mali denmisɛnnin jɛkuluw fo ka Mali musow fo ka Mali finitigiw fo parce que jɔyɔrɔ fɛn fɛn tun banna o y'a ye mankan min bɛ jamana kɔnɔ se bɛna kɛ gouvernement ye se bɛna kɛ Mali finitigiw ye vraiment donc ka se ka élection kɛ a ɲɛma ala y'o nɔgɔya an ye an dɛmɛbaga minnu b'an fɛ yan n'u bɛ MINUSMA la n'u bɛ Barkhane na
n'u bɛ G5 Sahel la ka bɛɛ fo jamana o jamana n'u ka denw bila ka na dɛmɛ kɛ an ye k'an dɛmɛ vraiment ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ ka paix sigi jamana kɔnɔ ka bɛɛ fo ni ye bi don ye bɛɛ de ka fête ye bɛɛ de ka fête ye pour élection fana ye a bɛ comme a dama compétition de acteurs bɛ yen juge bɛ yen mais jamanadenw fana bɛ yen jamanadenw y'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔra IBK ma fɛn dun bɛ fɛn fɔra ma a ye fɛn bɛɛ mun k'a fɔ ko hali bi IBK kanu bɛ an ka jamanadenw dusu kɔnɔ donc vraiment o ye chance filanan min d'a ma vraiment donc an bɛ jamana fo an fana bɛ layidu ta n'Ala sɔnna an se o fɛn fɛn ye an b'a kɛ vraiment ka jamana ka taa ɲɛ sabati inshallah an bɛ Ala deli a ka hakili d'an ma a ka se d'an ma a ka kɛnɛya d'an ma an ka se ka wale kɛ nin mandat filanan na ka tɛmɛ mandat fɔlɔ kan ka wele fana bila bɛɛ ma parce que a bɛ fɔ cogo min na tulon waati bɛ yen sɛbɛ waati bɛ yen élection tɛ tulon ye mais élection ye compétition fana waati bɛ yen baara waati bɛ yen donc bi alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo compétition banna bi baara waati de daminɛna an kɔni bɛ wele bila bɛɛ ma maa si tɛ anw ka adversaire ye maa si tɛ anw jugu ye kɔrɔfɔ minnu fɔra compétition kɔnɔ élection kɔnɔ n'an ka dɔgɔyama sera fɛn o fɛn ma an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa ma Ala n'a kira kama ko n'a cogoya de don n'o tɛ dabɔ kama tɛ k'a fɔ an b'a fɛ ka mɔgɔ dɔgɔya a yɛrɛ bɛ se k'o sɛbɛntiya donc a wele bila bɛɛ ma jamana ye an bɛɛ ka jamana de Ala y'a latigɛ ma élection jaabi dira cour constitutionnel fɛ IBK de ye an ka jamana masakɛ ye san 5 nata ale de ye an ka chef d'état ye an bɛ wele bila bɛɛ ma ale de ye an ka a bɛ fɔ ma an ka duba Mali du ale de y'a kuntigi ye du kɔnɔ bɛɛ bɛ kun bɛɛ jɔrɔ bɛ du kɔnɔ an kɔni bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn bi k'a fɔ élection tɛmɛna baara tuma de sera jamanadenw bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɛsin baara ma jango k'an ka Maliba lataa ɲɛ. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na minnu baara la ɲɔgɔn ka kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma laseli wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.